Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. O la an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadu Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malowɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fo ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fo ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛ ka fili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen mi sɔrɔ MKCG fɛ yen nɔ. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsitema bɛ bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 6 na juin kalo don bi o tile 13 ye ka bɛn 2023 san ma farafin-kalo min n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ furanjɛla kalo la bi o tile 24 ye jato la san kalo 11 na don yira san 1444 san dogo de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wula n'a k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na jɛkuluba min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara tɛ dɔ ye ka se ka Bamakɔ dugu kɔnɔ ni ka saniyani ta ni ka ɲɛ suma n'a bɛ wele ko ozone k'u ka juru min tun bɛ ko jamana y'o juru sara kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la sankemɔ o baaraw bɔra ka kunjɛ n'a dabɔlen bɛ ɲɛnajɛ kama ko gɛlɛya dɔw bɛ k'a kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Référendum n'i y'a sɔrɔ jamana sera sunba ye o kalataw n'olu kan ka kɛ juin kalo tile 18 kari nata in na kunnafoni fanba yɛrɛ de bɛna tali k'o la kunnafoni wɛrɛw bɛna fara o kan ka lase ma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ bibi na an ka jamana kɔnɔ na min ye wulikɛjɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ŋɔni bɛ marabolo kɔnɔ na ka taa se ɲɔnɔ marabolo ma a yirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na ko wulikɛjɔw bɛ sen na sango bi basigi lafiya min ni fasoden balile bɛ k'i bolo mana bɔ a nɔfɛ o bɛ se ka lasabati cogo min na lakana bɛ se ka sabati mara ninnu kɔnɔna na cogo min na maa caman kɛ fɔ la ko wulikɛjɔ minnu bɛ sen n'ale bi dɔ ka fara kan ko n'o kɛra ko basigi lafiya o bɛ sabati n'o tɛ ni dɔ ma fara o kan sɔmiɲɛ kɔni ɲinɛ k'i ka dɔn maa caman jɔrɔ mɛn na yɔrɔ caman an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi lafiya badabada ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ na kalan dɔ tun bɛ sen n'o ye formation ye lakɔkɔli baara kunnafonila maa muga boɲango k'olu ta ni k'u kalan waati yɛlɛma yɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o kɛra fara ɲɔgɔn in sababu ye o kɛnɛ kan Ousmane Burama Konate ale ye kuma min fɔ o filɛ salu an ka kalanbolo dɔ da n'o ye étude ye k'a lajɛ k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ jumɛn denmisɛnninw ka Mali la wa fura bɛ se ka kɛ jumɛn ye donc o kɔlɔlɔ ninnu dɔlen kɔ a yela k'a fɔ sisan ko min bɛ se ka fura ye nin y'o dɔ ye o ye ka kunnafonidilaw former i n'a fɔ waati yɛlɛma yɛrɛ kan n'a kɔlɔlɔ ani denmisɛnninw ka lafasa papier min n'o ka droit ye donc ka kunnafonidilaw former o kan ni samiya dontɔla ye bɛɛ b'a dɔn samiya tɛ taa fiɲɛ kolon kɔ samiya tɛ taa ni inondation tɛ donc ni jiw nana ou bien ni fiɲɛ kolon bɛ u k'u hakili to denmisɛnninw la ca bibi na i n'a fɔ n'an ye denmisɛnninw ta bakuruma fɔlɔ la an bɛ se k'a fɔ a bɛ dankari u ka fɛn na n'o ye kalan ye fɔlɔ u ka kalan kɔ a bɛ se ka dankari o la a bɛ se ka dankari u ka kɛnɛyako la donc a bɛ se ka dankari hali balo yɛrɛ la hali an bɛ minnu dɔn sisan i n'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye kɛlɛ ye donc a bɛ se ka to fana kɛlɛkɛla ninnu u bɛ denmisɛnninw sɔrɔ kosɛbɛ k'a fɔ u bɛ taa n'u ye kɛlɛdaw la. ni bɛ tali kɛ Ousmane Burama Konate a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya yarabi ala u kalan na fɛn min na yarabi ala ka ɲɛ ta ka ɲɛ san an ka jamana ma n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ na ozone baarakɛlaw k'u ka juru tun bɛ jamana ɲɛmaaw la jamana ɲɛmaaw k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka ozone k'u ka juru kɔni k'a sara la o baara min kɛra o bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ozone maa dɔw ye gɔsiraw de an ka dɔw lamɛn. Nisɔndiya de y'an ozone baarakɛlaw lase nin kɛnɛ kan yan bi ka bonyamasegin kɛ transition ye ka barikada k'u ye u ye ɲɛjugu min ta an ozone mɔgɔw ye an ka sarako n'an ka droitko la u y'a minɛ fa o y'an bɔkun ye bi k'a fɔ transition ye ozone cɛ muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan an musow a n'an denw a n'an somɔgɔw an se bɛ mɔgɔ mɔgɔ la an bɛɛ bɛ voter oui de ye. An de bɔra ka kuma k'a yira Mali faamaw la k'an tɔɔrɔlen don an degulen don k'an ka juru b'u la u ka ɲama k'an ka wari bɔ wo kɔnɔ k'a d'an ma sɛgɛn b'an kan n'u sera ka an ka wari bɔ k'an ka wari di anw ma diyagoya don an ka bɔ ka bonyamasegin k'o ye diyagoya ye. U k'u hakili to a la baarako la Bamakɔ jɛya u k'a to an ma an de ko an bɛ se k'a kɛ u ka san damadɔ d'a ma n'an sera k'a jɛ n'an ma se k'a jɛ an ka sigi an k'o fana filɛ Bamakɔ nɔgɔlen bɛ bi dɛ Bamakɔ nɔgɔlen bɛ ɲɛ tɛ se ka Bamakɔ kare kɔnɔ ye. Tiɲɛ yɛrɛ an bɔra k'an ka transition deli an ka wariko la ala y'a kɛ wariko ɲɛnabɔra an bɛ foli kɛ transition na. An b'a ɲini Asimi fɛ a ka hinɛ ala kama kira kama anw de ye denbayatigiw ye tiɲɛ dɔ wari dira an ma mɛ wari nin digi kɛra la hali ni dɔw ta ma ban sa mɛ digi kɛra la a ka hinɛ la a k'an ka baara segin an ma an ozone mɔgɔw ni m'u cɛ salen tɛ o cɛ tɛ baara la walima o yɛrɛ tɛ baara la walima e ye kalan kɛ diplôme b'e bolo e mɛ baara sɔrɔ e bɛ ozone kɔnɔ ozone y'o dama dama de kamanagan batɔ faralen ɲɔgɔn kan.
u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra yen faraɲɔgɔnba dɔ tun bɛ sen na o faraɲɔgɔn tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ bayɛlɛmalikɛlaw min y'an ka fɛnw ye ka se k'olu bayɛlɛma o lajɛrɛ min kɛra sango an ka sɛnɛfɛnw ka se k'olu bayɛlɛma a bɛ se ka kɛ cogo min na k'a ka nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin an ka jamana o kɛra faraɲɔgɔn in kun ye min y'a kuncɛ la maa dɔ b'u ka sira de a ko senfɛ an ka maa dɔw lamɛn. an ka baara de ka gafe dilan kɛ ka kɔlɔsili kɛ mali industrie ko la n'an y'a dilan an bɛna a ɲɛfɔ mɔgɔw ye par exemple sisan an bɛ domaine de l'industrie agroalimentaire de la k'a yira mɔgɔw la industrie agroalimentaire bɛ cogo min mun de kan ka transformer par exemple an ka mɔgɔw bɛ sɛnɛ kɛ mais sɛnɛkɛfɛnw ti lasago ka ɲa u ti bayɛlɛma u bɛ tiɲɛ min vente bɛ yen nɔ donc an bɛ étude de kɛ pour que solution ɲini nin bɛɛ la. an ye sariya bolo minnu ta a kɛra loi ye a kɛra décret ou bien a kɛra même convention minnu bɛ signé olu minnu bɛ kɛ k'olu labato est ce que an bɛ olu labato ka se niveau jumɛn na pour que o sariya olu fana ka se ka impact sɔrɔ an ka o baara olu kan. nin tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bayɛlɛmani yɛrɛ ye yarabi ala k'o yakubaya n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ bibi na jamana sera suma faleni ko kuma min bɛ sen n'an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ o baara bolo yɛlɛ kan ka kunjɛ kari nata in na juin kalo tile 18 kɛ k'aw ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ minnu ko olu b'a la ni minnu k'u t'a la jɛkuluba bɛ na wele ko association sigida yele olu ye wele bila kunnafonilaw ma kari do palais la ka taa ɲɛfɔli kɛ ka yira ka fulu bɛna taa i ka dɔn ka fɔ kala t'a la min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ wi ko fɔ ka yira ka fɔ k'olu jɛnɛmɛ jamana sera suma faleni ye o senfɛ sigida yele ɲɛma Abdou Kulubali a ye kuma min fɔ o filɛ. sigida yele ɲɛmɔgɔ se wele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la o jumɛn ye sera suma kura min bɛ sen na sisan ka wele bila jama ma ka n'o kɔnɔ kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que sisan fɔ mɔgɔ ma a ye bɔ a ka taa voter a ka taa wi ta ka sɔrɔ mɔgɔninfinw t'a kɔnɔ fɛn dɔn kɛra diyagoya ye anw ma an ka wele bila mɔgɔw ma bi u ka na an ka sigi ka baro kɛ an ka constitution kura kan mɔgɔw tun b'an bolo yan bi minnu bɛ constitution dɔn ka tɛmɛ hali an yɛrɛw kan olu nana a fɛsɛfɛsɛ ka kungo n'a ɲɛ bɛ bɔ bɛɛ y'i ka faamuyali sɔrɔ a la jama tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi olu kelenna bɛɛ bɛ se ka maliyɛn wɛrɛ la faamuya constitution kura in kan ka dɔn ko fɛn ɲuman don wa ka f'u ɲɛna fana u ka bɔ ka taa voter donc o de kama an ye wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma u ka na faamuya yanni dimanche cɛ dimanche fɛnɛ u ka bɔ ka taa voter fo ka taa se dimanche ma an b'a ɲini mɔgɔ bɔra ka na bi ka na lamɛn bɛɛ ka kɛ société civile ye bi parce que ni constitution kura sigira sen ka jamana kɔnɔ société civile de ka baara don ka walawalali kɛ jamanadenw ye k'a ladɔnna fɛnɛ ni jama ye nin ye Kalabankɔrɔ commune Bangineda commune 5 commune 6 commune 3 o jama de filɛ an bolo nin ala barika la o de filɛ ka sali fa an b'a wele lase commune tɔw ma jamana ko de don an ye nin baara kɛ an ma dɔrɔmɛ kelen minɛ gouvernement la an ma dɔrɔmɛ kelen minɛ mɔgɔ si la an ka fantan wɔri nu an y'a fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara in sigi sen kan donc sigida yele bɛɛ ni ce yɛrɛ sigida yele kanubaga bɛɛ ni ce yɛrɛ ne tun bɛ tali kɛ sigida yele ɲɛma Abdou Kulubali ale kɛ kɔrɔfɔla kɛnɛ in kan ministre b'an ka jamana kunna n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ maa corolen ka ko ye ɲɛnabɔli ye n'i y'a sɔrɔ n'o ye Umaru Jara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ministre Umaru Jara ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. an balima minnu bɛ jamana kɔ kan olu kun bolo ko a fɔra ko pour que i ka kɛ Mali président ye ko ni nationalité 2 de b'i bolo ko e tɛ se ka kɛ Mali président ye fɔ jamana wɛrɛ min ta b'i bolo i ka jɛ o kɔ fɔlɔ dɔw ko ko ɲɛnawoloma kɛra sɔrɔsikɛ filɛ nin a b'a nin di ka faso kuma bɔ mais n'a ko k'a bɛ kɛ Mali président ye don o don a bɛ fɔ k'a ka sɔrɔsi fini bila ni général de don a ka général jala bila o tuma ɲɛnawoloma b'o fɛnɛ la wa hali a ma mɛn wagati jan tɛ ministre dɔ bɛ yen a ye fonction kɛ jamana in kɔnɔ ni danaya yɛrɛ tɛ f'i se ka bila a la a yera ko faso nafolo dɔ tunun'a nɔ la ko k'a minɛ ka na ko ka n'a kiiri a ko k'ale tɛ maliyɛn ye tuguni ko jamana wɛrɛ nationalité de b'ale bolo o ye ministre de ye an kɔrɔ États-Unis kɔsa in na an ka ambassadeur min bɛ yen sisan kuma min na colonel Asimi Goïta ye danaya d'a kan k'a ka taa kɛ Mali ka lasigiden ye États-Unis a taara n'a ka lettre de créance ye k'a bɛ taa présenter américains ko ayi e tɛ se ka kɛ Mali ka lasigiden ye sabula e ye américain de parce que Amérique nationalité b'a bolo an ka président ka décision u banna ma ko parce que k'olu ka jamana nationalité b'a bolo fɛn min bɛ ka fɔ mɔgɔw m'a faamu ni jamana wɛrɛ sɛbɛn b'i bolo u ka hɛrɛ bɛ s'i ma cogo min u ka sariya fana bɛ boli kan ten misali e sigilen bɛ jamana dɔ kɔnɔ san caman i ye tiɲɛni kɛ yen a mɛnna sisan i kɛra Mali président ye i taara o jamana kan olu t'i ye ko Mali président ko ye olu b'u ye u ka jamanaden min ye tiɲɛni kɛ n'a bolila u bɛ se k'i minɛ k'i datugu ye tɛ kɛlɛ wulilen Mali n'o jamana cɛ wa mais an ka ambassadeur min bɛ yen sisan u ko a k'a ɲɛna ta olu ka jamanadenya sɛbɛn ani Mali ka ambassadeur la u ka jamana kɔnɔ a ko ale ye maliyɛn de ye Mali ye fɛn bɛɛ k'ale ale bɛ jɛ Amérique nationalité kɔ ale jɛra a kɔ pour que ka kɛ Mali ka ambassadeur ye
o ye président ka ciden de wa hala y'o min fɔ ko n sɔnna ko n jɛra a ye kalo 4 de kɛ pour u ka sɔn k'a wuli ka bɔ yen question dɔ bɛ yen a débat bi maliyɛnw an ka kodɔn tɛmɛna fɔ ka taa dɔ silamɛya ka dɔ kafiriya ko laïcité silamɛya ye diinɛ jumɛn ye min bɛ mɔgɔw wele ka na kodɔn ma da min yɛlɛlen don mɔgɔ man ka fɔ k'i b'o kari n'i ye jamanadenw ye jalasago k'u ye marebugu k'u ye farabugu k'u ye mura k'u ye bankas k'u ye koro k'u ye menaka u bɛ degun min kɔnɔ bi a sera sa an maliyɛnw an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɛsin jugu kun kelen ma kɛlɛ min binna anw ka jamana kan ni diinɛ tɔgɔ ye diinɛ kɛlɛ tɛ o janfa kɛlɛ de don cɛ min sɔnna ka nasara ni yahudiya gɛn ka minan san an ka sɔrɔdasiw ye ko an yɛrɛ ka jamana defa ni an ka nafolo ye ni maa min ko jamana fan bɛɛ basigira o ye kuma ka di n ye mais bi sécurité min nana jamana kɔnɔ ani kunu fɛn kelenw tɛ Nengi matalika Umar Jirala fɛn fɛn kɛra o fɔ bɛn ni kelen ye an ka jamana kɔnɔ na basigi ni lafiya ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ parti politique bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko MPM n'i y'a sɔrɔ o ma ɲɛma n'o ye Adi Ɲaga don ale ka parti ye olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma jamana sera sunba falenni min filɛ ko fasodenw ka jɛn n'a ye Adi Ɲaga don ye kuma min fɔ ko senfɛ o filɛ a don kama Amadu Tumani Ture y'an wele k'a fɔ ko Sénat bɛ créer a ko a ma fana Cour des comptes an ni jamana minnu bɛ sigidaw la olu bɛɛ sera k'a don u ka gafew kɔnɔ tɛ anw ka gafe kɔnɔ parce que an ka sariya sunba ma prévoir donc il faut que o fana Cour des comptes ka don a la donc an y'a jateminɛ k'a fɔ o bɛ na ni bɛn ye an ni an sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ na ni an ka taa ɲɔgɔn bolo ye o kama o don an y'a voté donc depuis constitution ko kuma in fɔra Adema congrès la ne y'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ an kan k'a soutenir an ka fɛɛrɛ kɛ a ka voté mɔgɔw bɛ min fɔ constitution min tɛmɛna a ma ɲi dɛ nin fana bɛ yen nin fana ma ɲi mais ne ka conviction ye min ye o tɛ MPM ye dɛ o ye ne Hadi Ɲaga de ye ne ka conviction ye min ye constitution min bɛ yen a caman b'a la a ma ɲi mais a ka fisa ni constitution tɛmɛnen ye mun na constitution tɛmɛnen an y'a tenté 3 fois an dɛsɛra donc ne hakili la ni nin tɛmɛna ni mɔgɔ caman bolo a ma ɲi o kɔrɔ ye k'a fɔ n'an bɛ fɛ k'o yɛlɛma ni maa min nana fanga la o yɛlɛmali ka nɔgɔ dɛ ne bolo an ka fɛɛrɛ kɛ jamana bɛ yɛlɛma diɲɛ bɛ yɛlɛma constitution fana kan ka to ka yɛlɛma donc ni ninnu y'a kɛ ka dan yɔrɔ min ni min ma ɲɛ a la ni maa min nana fanga la i b'o améliorer i bɛ dɔ fara a kan min ma ɲi i b'o fana changer e fana bɛ dɔ wɛrɛ kɛ o fana b'a fɔ k'o fana ma ɲi mais il faut que aw k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ jamana ciko ye mɔgɔw man ka sɔn an ka jamana ka ci nin kama sabula mankan wulila jamana minnu kɔnɔ kabini tuma min na mɔgɔw bɛ place de l'indépendance la a conférence bɛ yen a bɛ sur les réseaux n ko an ka sabali n'an ma sabali jamana bɛ se ka yɛlɛma an bolo o don kama jamana bɛ politique mɔgɔw de bolo a yɛlɛmana an bolo n'i y'a ye a ma kɛ tiɲɛni ye maa min tun bɛ fanga la marifa t'a bolo dɛ n'o fana tun ye marifatigi ye a kɛra cogo min na a tɛ kɛ ten dɛ donc bi maa minnu bɛ fanga la marifatigiw de aw y'a ye Sudan min kɛra mɔgɔw tɛ a ɲini bi k'u bɛ président ɲini Sudan dɛ u bɛ min ɲini olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ ka taa baara kɛ ou bien bɛ se ka bɔ ka taa dumuni kɛ cogo di ou bien u ka denbaya nin bɛ kisi cogo jumɛn donc an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka jamana ka se ka bɔ nin na hɛrɛ la ni ka tali kɛ Adi Ɲaga la fɛn fɛn bɛ yen n'o dakara an ka jamana na la k'o hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra yen o hukumu kelen in kɔnɔna na commune 4 Bamakɔ mara yɔrɔ 4 na ni hakilila kelen in kɔnɔna na faraɲɔgɔnba dɔ kɛra dɔgɔ faraɲɛ in kɔnɔna na député bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o y'i ka dɔn k'a fɔ Asan Siribe ale yɛrɛ n'a ka maaw olu ye faraɲɔgɔn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana sariya suma falenni k'olu b'a hakilila la Asan Siribe a yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ u caman da balalen don ko laïcité cɛw dɔw yɛrɛ t'a kɔrɔ dɔn min don laïcité nana sous Sunjata laïcité nana pour que religion ka cohabiter laïcité nana pour que état kani da don religion ni ɲɔgɔn cɛ non laïcité tɛ est-ce que an kun bɛ kɛ 95% ye bi wa silamɛya la wa jamana in kɔnɔ ne ma da la dɛ ni constitution in a falenni a siɲɛ 4 de ye nin u y'a essayé u ma se u ka fugariya tɛ mais c'est notre chance aujourd'hui d'être vivant grâce à Dieu et de participer à cette élection référendaire à venir le 18. Commune 4 aw ni ce aw ye ne kɛ fɛn bɛɛ ye depuis élection 2020 bɔra la ne m'aw wele a san joli ye ne san 3 mais n y'aw wele aw bɔra aw ni ce aw yɛrɛ ye religieux n b'aw fo k'aw waleɲuman da
dugutigui jeunes donso bɛ bɛɛ lajɛlen de fɔ ani muso constitution falenni ne tɛ se ka miiri yɛrɛ k'a fɔ ko non bɛ se ka fɔ a la oui ou oui oui ou oui oui ou oui on ensemble. ni ko metali ka san sirbela kenenga mi anga ministre me ni asur ka bara nyes ne chefo ni kambe ma Ismaël Wagué ayret me kene ka Ismaël Wagué kuma mi fo kene kay au flé ambe kene ni gabi ni ye oui ka lancement des communes 4 là mo ka ga famia ko référendum le projet de constitution c'est porté par son excellence le colonel Assimi Goïta président de la transition. L'ensemble des structures de la transition, le CNT, le gouvernement soutiennent tous, portent tous le projet de constitution. Assise nationale de la refondation, auquel est fait Malien Beko, Koka constitution Nadje. Commission Flo Blala en place, Mouan Dourou. Mo choisira ou barakeka avant projet Glan. Avant projet Glanena, Ayrara Mola Beki Akinatadi, Beyakinatadi. Commission de finalisation Blala en place, 72 personnes. Ou que Hakinata Nota, Kabag, Akirasi sans projet de constitution. Qu'a dit président officiellement, président a accepté. Gouvernement a vulgarisation que Nere Mounou Chamakala, Ntara Tomoktu, Ntara Taudini, Niera Sorogaou, Ntara Menaka, Kakilakata Fombera, quand les réfugiés fait, quand ils fouillent, le ministre wɛrɛw fana taara yɔrɔ wɛrɛ caman yɛrɛ bɛ Mali kɔ kan halibi dɔw ma segin u b'a baara la gouvernement y'a ta ni fanga ye ka constitution ta ka vulgarisation kɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye sisan référendum daminɛ campagne daminɛna an bɛ campagne kɔnɔ constitution ye an yɛrɛ de ye min fɔ aw ye nin constitution in na maliyɛnw de ye a baara kɛ maliyɛnw ye maliyɛn de y'a kɛ wa a kɛra maliyɛnw de ye hami fɛn fɛn banna problème fɛn fɛn banna an y'o de fɔ o de bɛ constitution in kɔnɔ mais min ɲini mɔgɔw fɛ an b'a la ko refondation daminɛ yɛrɛ a bɛ daminɛ constitution in wele la an bɛ Mali kura ko kuma na Mali kura bɛ daminɛ ni constitution ko oui o de y'a to n b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ min ko Mali kura mɔgɔ min ko Assimi mɔgɔ min ko transition mɔgɔ min ko k'an bɛ jamana tilennen fɛ ka baara kɛ n'o ye a ye bɔ a ka voter oui. Ningu metali ke colonel Ismaël Wagué ma kormara tidore min da kadanga jamana yarabe ala kamali blu sraka namburai alisa jamana sara suma yelemani ko maula mi kulu do yulu faranyo nga kayira ka fokulu kwantina jeni jamana sara suma afalini ulu tala bi utala shini ulu ka faranyo nga tedore de kwa kana ke ready ukona la sona machine araba ire kubuna wiliga joke bara ini ka segu ka lancement ire ka segu sigi senga kayira ka fokulu tena jena yi akonyema isa ka ojuma yakuma mfo ufle ambado tile fly na kuma mimbe sena ko munu ba fo oui ou be munu ba fo non ango oui te non te ante oui la ante nona ambe mina dron antala parce que ambe jamana deun ke shere ke dien ke shere parce que sinin kuma do aka fo akera benyena akadon ma munu sentala parce que ambolo munu be ka ke una kelima ka nyofo sharia sosora onu ya wajibiya o fana o ye kuma were nga akadon oni parti politique munu ani kulu munu farla nyonga bi appel du 20 février dronte munu fana be nu fana tunya fo ku sentala ma bere farla nyonga ka ke kulu ba kele ni ala sona o bara nyeblaw o de kuna funye ni no e front uni contre le référendum ka fo référendum ko antala bi antala sini ko kuna funi lase jamana doma ko lase jema o baraw de bena boloda o de bena vulgariser o de bena lase o muna antala parce que ate here lase jamana ma ate here lase jamana doma gela mbe jamana dom kan bi kalanko bala jiko bala kuranko bala lakanan baliya bala o nimbela jelen ko donne ma ko ka jamana sharasun yelama andu maro sharasun yelamali te jamana jo jamana baraku nyuma ani jamana dom ka be ani nyogomine o de bena ni basike o ma ngo bi an farla nyonga ni hakilami no e foro ini contre le référendum o de ato anyi ni kulun sigi senka ni ala sona arabadon al lancement benake maison de zenena 15h ni ala sona ninga metali ke isa kawjumna min da kadanga jamana na yarabi ala kanga jamana ne kablo sraka namburai anga jamana konana mi fargolo nyene jabado o sigira senga Mali fanchama fe kana klo kunje klo keno ke kero ka fo Bamako Mali fabala o kenekan mi anga ministre nyama ale tume kenekan atlo kunjera ni kulu fla indula tan kulu fla no i 11 créateurs nyari la katase sad malien ale ko ni kera jonjo intafen o kenekan Mali ministre nyama docteur Chokol ko la maika tume kenekan kuma mi foi au flé c'est vrai Matikera
mais Macky min kɛra a ye min yira k'a fɔ fɔlɔ ko nana président de la transition représente parce que baara ka ca bolo a ko k'ale tɛ se ka to n'a ma na yan donc premier ministre du gouvernement fanba bɛɛ nana président de la transition tɔgɔ la Macky ye mun yira ne tun b'a fɛ ka stade malien fo ka supporter fo ka encadreur fo ka entraîneur na bɛɛ fo o kɔfɛ k'a yira malien la ko Macky b'a yira ko ni Mali y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka tugu président de la transition ko ka tugu mot d'ordre du ministre de la jeunesse ko min ko construction citoyenne ka Mali citoyen kura dilan ka hakili falen ka ɲɛsin fɛn minnu ma baara k'i jija baara la ni jija baara la n'i ye baara kɛ tɔnɔ bɛ sɔrɔ a la k'a yira fana e y'a ye équipe fila bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ bɔ compétition la o b'a yira ko u bɛɛ ye kelen u bɛɛ ye jeunesse malienne de u bɛɛ ma tigɛ Mali jeunesse tɔgɔ la donc o bɛ unité nationale ka maliyɛnw kɛ den kelen min bɛ jamana kelen kɔnɔ o de jeunesse y'o de yira bi o dun kuma kun fɔra président ni jeunesse ko dɔ bɛ yen maliyɛnw caman ta kalan président kuma k'ale yɛrɛ ye jeune ye n'ale réussira jeune de bɛ réussir n'ale échouera jeune de bɛ échouer ala ka kisi u tɛna échouer o y'a yira bi ko président bɛna réussir ala ni jeunesse ala ni maliyɛnw ka duwawu cɛkɔrɔbaw supporters bɛɛ n tilala ka minnu fɔ minnu y'a kɛ bi a nisɔndiyara o ye ministre de la jeunesse o ye président de la confédération de la fédération malienne de football o ye équipe fila ani Mali équipe bɛɛ olu ni ɲɛmɔgɔ n'u encadrement n'u joueurs na équipe bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ni supporters minnu nana stade la bi k'a lajɛ ani minnu ma se ka na k'u bɛɛ fɔ k'a fɔ jeunesse ye sira yira an bɛɛ la an bɛɛ ka tugu jeunesse ko. ni ko bɛ tali kɛ Mali ministre ɲɛma na a fɔra cogo min na fɛn min da ka d'an ka jamana na yarabi ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balona k'a fɔ sangemo o baaraw daminɛna alamisa tɛmɛnen in na juin kalo tile 8 an balona k'a fɔ sangemo dɔ farancɛ kelen bonyanko nisɔndiya o kɛra sangaw fɛ yen sangemo yɛrɛ gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ na san o san moto bɛ kasara lase denmisɛnnakaw ma min ye san dugutigi ye an gɛrɛla ale la ka ɲininkali k'a la san dugutigi ye kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. ne tɔgɔ ye Alhaji Baseni Tarawele ne ye san dugutigi ye an bɛ nisɔndiya an b'o kɛnɛ de kan bi n'o ye sangemo kɛnɛ ye dafara belebele donna ani san tɔw cɛ k'a sababu kɛ min ye mɔgɔ min kɛra sababu ye ka dugu in yɛrɛ tu tigɛ o ka natali an y'o kurubukari sɔgɔma in na ani premier ministre ani gouverneur ani maire sangemo ale kɛni bɛ sababu ye ka san yɛrɛ tɔgɔ ta fo Ameriki ka taa diɲɛ fan bɛɛ hali sangemo tɔgɔ bɛ Makan ne yɛrɛ taara arabu ye ɲininka la sangemo an ka maakɔrɔw de ka a laada ta k'a dalilu kɛ min ye olu de kɛra sababu ye ka ji in ye ka taa jira an ka ɲɛmɔgɔba in na san toro kɔrɔ o y'a sɔrɔ kɔngɔ ye ni minɔgɔ ye k'a minɛ olu de kɛra sababu ye ka na san kɛ yan ka na isɔri ka don bin jukɔrɔ k'a ku don ji la k'i min k'i fa ka sɔrɔ ka taa a tigi nɔfɛ o tugura wulu kɔ ka na yan ka n'a sɔrɔ ji de bi yan o y'a sɔrɔ tɛrɛkungokaw yɛrɛ u tɛ yan kalama a ye ka dabali tigɛ ka taa tɛrɛkungokaw nɔfɛ k'u kana ka fara a kan tɛrɛkungokaw nana fara a kan ka tu tigɛ a ye mugu fara dilan k'a d'u ma o sababu la san o san anw fana bɛ mugu fara dilan k'a di bɔbɔw ma. dɔw b'a fɔ ko ka kɔ sɔn dɔw b'a fɔ k'u b'o kɔntine na aw bɛ mun fɔ la. minnu b'a fɔ ko ka kɔ sɔn o b'u yɛrɛ kunfɛre anw ka maakɔrɔw ni seli de nana san yan bɛɛ n'i ka laada lo anw ma kɔ sɔn tile kelen san o san fasoba 4 fo 5 an bɛ kuma arajoso bɛɛ la san yan k'a fɔ denmansaw u ka denmisɛnw lajɛ moto boliba in na o tɛ sangemo dɔ ye mɛ cɛmisɛnw tɛ kuma mɛn dɛ an kɔni dan y'an seko ye hali ɲinɛ yɛrɛ sura i kɔrɔ dɔ y'a yɛrɛ kunci a ye accident kɛ k'a kunci a tora la a sara sɔgɔma in na u taara fɔ ne ko jɛnɛja ye 9 heures ye n'i ladira i m'i ba n'i fa ka kuma mɛn i tɛn'i yɛrɛ t'a mɛn. ni ka bɛ tali kɛ san dugutigi la a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ denmisɛnninw hali bi ala ka hakili ɲuman d'an ma girinkajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u b'o kɛ ko in kɔnɔna na o girinkajɔ u k'a ɲini basigi lafiya ka se k'o lasabati n'o tɛ ɲɛnajɛ ka t'o laban gɛlɛyaw la n'o ye suguyaw ye a ma dab'o kama ala ka hakili ɲuman d'an ma sangemo yɛrɛ a bɛ kɛ mɔni min nɔfɛ o kɔtigi an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la kɔtigi yɛrɛ a yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye ani hakilila min b'a la an ka lamɛn. ne ye Basu Dawu ye n bɛ bɔ san Misira Dawula duba kɔnɔ an bɛ kɔ in mɔgɔ ɲina san 600 ni san 23 an wulila k'a sɔrɔ sange hali ne k'i bolo tun ji la i bɛ jɛgɛ minɛ mɛ diɲɛ tilew b'a la ka taa ala fɛ jɛgɛ min bɛ sɔrɔ sange sisan an ka miiri la a tɛ an ka fɛnkɔrɔbaw ta bɔ laada minnu b'a la o y'a lakililaw ye o ye Tarawelelakaw minnu bɛ laadaw tile
fasoba minnu bi yen minnu bɛ laadaw tilen o mɔgɔw b'u danna mɛ anw ka laada tilen an ka kɔ jigin baasi kana maa sɔrɔ o y'anw ka bɔnna ka sira ye n'anw yɛrɛ tɛ maa ti san bɛɛ ale kɔ a b'a si bɛɛ ka taa sini sɔgɔma b'an sɔrɔ a tɛ jigin taara n'an sen ma tu jira n'i ye k'i si tu bɔnɛ bi ta an bɛ bɔ n'o yan sɔn an faw ma banba u ko kɔ bɛ jigin kɔtigi kɔfɛ nkalon don dɛ sangaden si tɛ yan ko i bɛ se k'i sen jigin kɔ kɔnɔ anw ta in tɛ sange dɔrɔn ye dɛ san maraba a filɛ banni an b'o kunna folikan min b'an bolo maa minnu ye k'an magɛn sange mɔn na an bɛ dugawu k'u ye ko ala k'a jigin hɛrɛ la. ni n bɛ tali kɛ kɔtigi kan na a fɔra cogo min na ni laadaw tora nɔ na k'a dɔ bɛ dɔ la basigi lafiyaw an bɛ bila o minɛ kɔnɔ ni kɔ mɔna i ka dɔn k'a fɔ alamisa o dugusajɛ juma wulada fɛ so boliba o kɛra kulu fɛ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kulu tɛ dɔ yɛrɛ dɛ sangaden minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye sangaw ye n'u sigilen bɛ yɔrɔ wɛrɛ la olu kɛlen bɛ ka wulikajɔba kɛ kɛ ka jɛkulu ye ka se ka sangemɔ kɛrɛnkɛrɛnnen a kɔnɔna na ka sobolibani k'o sigi sen kan so saba de ye so tɔw dan olu bɛɛ lajɛlen jɔnjɔn sɔrɔ ka tila k'o jɔnjɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ da san dugu kɔnɔna na maaw la maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ye maabaw ye maaw kana se ka ɲinɛ olu kɔ cogo min na o sen fɛ min ye san mɛri yɛrɛ ye a ye kuma min fɔ sokurusi kɛnɛ kan o filɛ. Félicité Diarra maire de la commune urbaine de San. An ka diaspora sanoise de kɛra sababu ɲuman ye ka se ka nin soboli ka organiser sangemɔ okumu kɔnɔ donc an b'u fo u ka cɛsiri la Bamako u ye ɲɔgɔn minɛ ka na san yan ka na anw dɛmɛ donc an b'u fo kosɛbɛ u la k'a f'u ɲɛna hali sisan u k'u cɛsiri u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ san ye u k'o kɛ an fɛnɛ seko ye min ye an b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que denmisɛnninw fɛnɛ bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna activités de bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilina wɛrɛw bɔ mɔgɔw kunkolo la k'a fɔ ala ka soboli in caya an ka dugu kɔnɔ yan san o san an ka se ka soboli kɛ Move Africa min ye sponsor officiel ye an b'a fɔ kosɛbɛ k'a fɔ hali sisan an kɔni bɛ yen su ni tile an seko ye min ye jamana ko la an seko ye min ye duguko ye an b'an seko ko la sport ye fɛnba de kɛrɛnkɛrɛnnenya la san yan an b'a ɲini jeunes fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan activité de jeunesse fɛn o fɛn bɛ yen fɛn o fɛn bɛ sport yiriwa ni ala sɔnna ma mairie an b'u dɛmɛ o la an tila an ye comité communal des sports bɛɛ renouveler a ma mɛn ni ala sɔnna ma u bɛna baara daminɛ juste ni sangemɔ tɛmɛna an fɛnɛ ka laɲini de ye activité wɛrɛw ka se ka boloda san yan nɔ pour que dugu bɛ se ka yiriwa. Nin tun ye san mɛri kan ye musolaka don a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin n'u ne hakilaw k'o b'u la u bɛ ka dabɔ fɛn min kɛ o ɲɛta de ala k'o sabati yaasa ka balale kun cɛ kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka soboli in baara ni ka sigi sen kan olu la ma ɲɛma bakɔrɔba Berthe de ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ bɛnkɛ Berthe la ale kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an ka lamɛn. Soboli in kɔrɔba de b'a la san yan nɔ a kun bɛ kɛ a dabila la a bɛ san 30 bɔ ne ni n jɛɲɔgɔn diaspora sanoise kɔnɔna la an bɛ sangadenw ye an ye association créé diaspora sanoise o kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ soboli in a kan ka lakun a ka di sangaw ye fo k'a damatɛmɛ an initiative ta salon an ye première édition kɛ a ɲinɛnta fɛnɛ la an sera k'o kɛ ala barika la minnu gagnena an b'a f'u ma ko ala k'a kun nafa n'an ye minnu ma gagné k'a f'u ye ala ka san wɛrɛ yira an na nin ye soboli kununnen ye san diaspora sanoise sababuya la ani an ka mairie n'an ka dugutigilakaw ka foli di gouverneur ma préfet ka foli d'u ma ka foli di bɛɛ lajɛlen ma an ka soutien n'o ye Move Africa Mali Tali ye ka foli belebeleba d'u ma u b'an dɛmɛ an ka ko bɛɛ la san mara la yan ka jeunesse fo an ye prix saba min da kɔrɔ b'a bɛɛ la an y'an ka dugu maa ba saba ta ka prix ninnu tɔgɔ da olu la prix fɔlɔ o dara Samir Nama la Samir Nama san yan sangaden yɛrɛ yɛrɛ de a ye so kanu ka so baara san kama an y'ale prix fɔlɔ tɔgɔ da ale la prix filanan o y'an yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɛ ye an'an balimakɛ Malaka Musa ala y'ale miniji dɔgɔya denmisɛnya kɔnɔna la sobolila kun don an ye prix filanan tɔgɔ da ale la prix sabanan o y'an fa Tamakali ye ale fana miniji dɔgɔyara so yɛrɛ baarali san yan a kuma tɛ se ka fɔ ni Tamakali tɔgɔ ma fɔ o kama hakili la jiginna an ye prix sabanan tɔgɔ da ale la a ka foli segi bɛɛ ma k'a ɲini sangaw fɛ an bɛ bɛn min dɔn kɔrɔlen an ka segin o ma soboli ye misali de bɛɛ bi yan bi denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba wolomali ti yan san yɛrɛ dɔnlen don n'o de ye jamana mago bɛ bɛn de la bi o k'a to an ka bɛn an ka jɛ ka baara ɲɔgɔn fɛ ala barika la. Ni n bɛ tali ka bɛnkɛ Berthe la Bawura Berthe de ka bɔ San Droit ni Karandi la a fɔra cogo min na nin ko min n'i y'a sɔrɔ n'a bɔlen filɛ ka kɛ jama tun bɛ fanga balalen fɛ sow ka se k'u bɔ min ye bɛɛ lajɛlen dan o kɛra dalasi ba 20 ye jɔyɔrɔ filanan dira maa min ma ale kɛra ba 15 ye jɔyɔrɔ sabanan o kɛra ba 10 ye a kɛra nisɔndiyakoba ye bɛɛ lajɛlen kɛ nisɔndiya yira sen fɛ an bɛ dugawu kɛ ɲinɛ sangemɔ kɛra cogo min na nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɛ la an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman ta yira an na ten n'an bɔra yen
an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Haïti jamana kɔnɔna na yirala k'a fɔ min kɔni sanjiba dɔ kɔni o nana Haïti kaw fɛ yen dɔ furancɛ tɛmɛnen na sanji kɔni a sɛbɛkɔrɔ bonyana kosɛbɛ bawo a kɛra sababu ye ka maa 42 ka olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni na wa ka maa ba caman ka olu kɔni wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko sanji kɔni barika bonyana kosɛbɛ ko min ye Haïti jamana kɔni ko u famana ka ɲɔgɔnna sanji kɔni ye wulikajɔ bɛ senna jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka dɛmɛ ye don maaw ma maa minnu olu ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na n'an bɔra yen an bɛna an fɛ farafinna République démocratique Congo jamana kɔnɔna la yirala k'a fɔ min ye kɛlɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa minnu ko o wuli ka bɔ jamana kɔnɔna la n'u olu jabala bɛnna République démocratique Congo ma n'u bɛ wele ko déplacé wa a yirala k'a fɔ ko min ye marifatigi jɛkulu dɔ ye ko o kɔni taara bingani wale ta ka ɲɛsin olu dagayɔrɔ ma min kɛra sababu ye ka maa 40 kɔ ka olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni la nin wulikajɔ yɛrɛ kɛra République démocratique ale marabolo min n'a Ituri ale marabolo kɔnɔna la kunnafoni dɔ fɔla min ye wulikajɔw bɛ senna République démocratique ale jamana ɲɛmaaw fɛ walasa nin gɛlɛya a bɛ se ka ban cogo min na n'an bɔra yen an bɛ don Laginɛ Conakry a yirala k'a fɔ min ye kalanden maa 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni la ka sababu ka kurun kasara dɔ ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni kalanden ninnu k'u tun bɛ ka bɔ dugu dɔ de la ka taa dugu dɔ la kurun kɔni ka ji sanfɛla la o min kɔni ye kurun kasara kɔnɔ k'a kɛra sababu ye ka u maa 6 bɛɛ lajɛlen ka u bɔnɛ u ni la ko wulikajɔ kɔni bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ joona joona fɛn min kɛra nin kurun kasara ale sababu ye ka ɲɛsin nin denmisɛnnin kan ninnu ma n'an bɔra yen an bɛna Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna la yirala k'a fɔ min ye Denis Sassou Nguesso ni ale yɛrɛ République démocratique du Congo o jamanatigi ye ko ale kɔni bɛ tile 2 taama na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen kabini kunu kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni jamanatigi n'o ye Denis Sassou Nguesso k'a nakun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko min ye jɛɲɔgɔnya ani badenya ani terisira min bɛ République démocratique du Congo ale jamana ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa o kolo bɛ se ka girinya cogo min na n'an bɔra yen an bɛ don Sénégal kaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min kɔni ye maa 79 bɔɲɔgɔnko ye ni a bɛɛ lajɛlen Laginɛkaw ye ko olu kɔni gɛnna ka bɔ Sénégal jamana kɔnɔna la Sénégal jamana ɲɛmaaw fɛ k'u gɛnkun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko wulikajɔba min ko n'a tun bɛ Sénégalikaw fɛ yen dɔ fana tɛmɛnen na min kɛra sababu ye ka kasaraba kɔni kɛ Sénégal ale jamana kɔnɔna la ko olu kɔni sen kun b'o la o tuma ka wulikajɔ bɛ senna halisa a ko to mana ka fɛnw fɛ ni ka se o da ɲɛnamaya an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ ka o la kumaba dɔ tu ye nin ye. Mohamed Samakɛ y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala basigi ni lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o sabati an ka jamana k'a bila kolo suma ani lafiyaw yarabi Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ la